An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa ye bi alamisa bɛnnen bɛ nansara san kalo 7 ye juillet kalo ye bi o tile 15 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye seliba kalo ye bi o tile 5 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1442 san don duwawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ cathédrale la cɛkɔrɔba dɔ ale bi sagaw kɔlɔsi kunnafoni y'a yira k'ale bɔnɛna a nin na o ko kɛra cogo min kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se sura yirimajɔkaw fɛ yen nɔ denso dɔ kɔni gɛnna taxi la a taara yɛrɛ di polisiw ma taxi in o jɛnnani k'o kɛ bɔgɔbɔgɔ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la accord d'Alger o fɛsɛfɛli baaraw kɔni kun bɛ sen na CICB la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la M5 RFP maaw olu ye lajɛrɛ dɔ kɛ kari tɛmɛlen na professeur Clément Dambélé ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ maa minnu bɔnnɛn'u ni na olu ka kiriko kan ka kɛ cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ n'aw hakili b'a la juin kalo tile 21 tɛmɛlen na Bangasi mara la maa 5 min n'olu kun minɛna ni ka tunun ye kerecɛnnakaw u kun taatɔla dɔ san janaja dɔ kɛnɛ kan kɔsada fɛ a yirala k'a fɔ ko maa 4 kɔni olu bilana a tɔ kun ye maa 1 n'o ye Kere Lion Dino ye ni maa kofɔlen ninnu u minɛna Bangasi mara dugu min bɛ wele ko Sɛgɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛlen na ko Lion Dino ko ale kɔni kanabilala k'a kanabilala tarata a sira Bayangara dugu jɛlen kununko tilegan fɛ a donna Mopti kɔnɔna na kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa in k'a ɲumanama sera a ka denbaya la ko tɔɔrɔ foyi kelen t'a la an bɛ min fara nin kan ni maa min na a tun minɛlen filɛ nin ye maa jugu ninnu fɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka maa bɛɛ lajɛlen don ni maa ninnu kalo dibi la fɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ cogo min na yaasa ka nin la k'an ka jamana kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra yen cathédrale garabali la cɛkɔrɔba dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ ale tɛ dɔwɛrɛ la dɛ maa minnu bɛ na n'u ka baganw ye garabali la n'u nana sagaw feere ni sagaw ma ban u bɛ saga tɔw to cɛkɔrɔba in bolo a bɛ saga ninnu gɛn kungo kɔnɔ yanni u natɔ siɲɛ wɛrɛ cɛkɔrɔba nin kɔni kunnafoni y'a yira k'a fɔ tarata tɛmɛlen na cɛkɔrɔba in fure kɔni taara ye kungo kɔnɔna na saga ninnu u nan'u yɛrɛ ma so kɔnɔna na nin kɔni kɛra dabalibanko ye cɛkɔrɔba in yɛrɛ si bɛ taa san 66 bɔ ɲɔgɔn la yaasa k'a perewatigɛ d'a ma Elhaji Boli ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn a dusukun tɔɔrɔ kɔni tiɲɛna n tɛ se k'o fɔ ka s'a dan na kabi ala k'an da buna adamaden fagacogo nin cogoya la n yɛrɛ k'an jɔ a kunna k'a ye nin y'a fɔlɔ ye sagajula minnu mana na n'u ka sagaw ye n'u ka bagan minnu ma ban sani u ka segin ka na sugu wɛrɛ u ka bagan minnu mana to u b'o de d'a ma a b'olu gɛn saga kelen 40 50 ani sagaw bɔra k'a bɛna sagaw la dumuni jateminɛw kɔnɔna na a n'u y'a daminɛ yɔrɔ min na ka tila ka tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ kana se u y'a bin yɔrɔ min na ka kana tigɛ a n'u y'a korondo a kantigɛlen kɔfɛ ka taa don tu min kɔnɔ fɛn fɛn ye mɛtiri bi caman a b'o bɔ bon sani an ka kunnafoni sɔrɔ ale kan an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ maa dɔw ni saga dɔw bɛ ka taa o yɔrɔ ni bayan fanfɛla cɛ an ka denmisɛn dɔw tun bɛ dira la olu ye moto ta olu nɔfɛ o cɛnikɛla ninnu y'a dɔn maintenant ko ni mototigi ninnu b'olu de kɔ u y'o sagaw fili ka boli don o don u bɛ bɔ sinzan min kɔnɔ ka na dumuni kɛ tila ka segin ka taa ye bagan tɛ fili yɔrɔ ma donc u segin waati selen sagaw commencera ka segin ka taa n'u yɛrɛ ye ka taa waati jange ale ma ye o ɲinini de kɔnɔna na bɔ nana k'a dalen kan an filɛ k'a ye yɔrɔ min na nin tan a kantigɛli dalen bi a tɛ san bɔ ni min fagalen filɛ nin ye a balimakɛ fagara darali la yan nin cogoya kelen in na aw yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔ la o ye ni maa minnu dɔnnen don ni maa fa ninnu ye olu bi don kaso la aw tɛ tɛmɛ waatiw kan i bɛ tila k'olu ye u bɛ t'o ɲɛ wɛrɛ kɛ u bɛ minɛ o la tuguni tubabuw ka kuma ko trop c'est trop cathédrale garabali ɲɛmɔgɔ nin kun tali kɛ ale ka seerew la nin waleya jugu min bɛ n'a bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔna na ala ka fura ɲini ninnu na n'an bɔra yen sura yirimajɔkaw fɛ yen nɔ dabalibanko denmisɛnnin dɔ kɔni jasola maa dɔ fɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko musolaka dɔ ni taxibolila dɔ u kɔni taara yirimajɔ kulu sanfɛla la ni ka nin den ninnu ni k'u suɲɛ ka don n'u ye taxi kɔnɔ maaw kɔni y'u gɛn k'u sɛbɛkɔrɔ gɛn u y'a ye ɲɛ tɛ ko la u kɔni bolila ni ka t'u yɛrɛ di 13e arrondissement cɛdenw ma ni waati in na u bɛ 13e cɛdenw ka bolo kan nka jama fɛrɛntan kɔni olu ye taxi in kɔni k'a jeni fɔ k'a ba bɔgɔbɔgɔ yaasa k'a perewatigɛ d'a ma Yakuba Togola ale tun b'a gɛnbagaw la an ka lamɛn
ne tɔgɔ Yakuba Togola an ye zone de sɔrɔ su in na u taala an ka carte la Yirimajɔ kulu sanfɛ quoi plateau Yirimajɔ plateau n'o min ye kulu sanfɛla ye u taala sɔrɔ denmisɛnnin bɛ kulonkɛ la da la dɔrɔn muso ni taxitigi u y'o bɛɛ ta ka bila taxi kɔnɔ bon an tugulen kɔ sisan k'u gɛn u ma sɔn ka jɔ bon an y'u gɛn a dɛsɛ fo an nana se polisiw la sisan u ka sɔrɔ ka na mobili fili ka sisan k'u kalifa polisiw la an nana ye den 2 b'u bolo mais den kelen bɔra yɔrɔ min na an kɔni t'o dɔn mais ko nin y'an ta kelen ta sisan ka fara 2nan kan sisan an ka sɔrɔ k'u gɛn ka na quoi. Yalima dɔnbagaya tun bɛ u ni den somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔnbagaya foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a sunya u y'a dabɔ sunyali yɛrɛ de kama parce que an y'u gɛn kɛ kilasɔnni tu la n'i y'a sɔrɔ sunyali ko t'u kɔnɔ u b'u jɔ mais taxitigi yɛrɛ bɛ k'a kɛ gɛn non i mɔgɔ ma ni jɔ ye a bɛ k'i commencer k'a b'i taa ni mobili ye quoi. ka nin waleya in ta ka taa adamaden kunturu suɲɛ e b'a kɛ mun de. ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn denko gɛlɛya bɛ se ka mɔgɔ bila a la ou bien saraka jugubɔ ninnu bɛ se ka mɔgɔ bila a la quoi. u y'a suɲɛ ka don mobili min kɔnɔ a mobili lahalaya jumɛn na sisan. bon an kɔni mobili in ko banna parce que an ye mobili in jeni quoi i y'a faamu an ye mobili in jeni mobili ko kɔni banna. minnu yɛrɛ tun ye den suɲɛ olu bɛ min. olu bɛ polisiw bolo bon an yɛrɛ mɔgɔ tun b'o lamɛn polisiw ma sɔn k'u d'an ma quoi u bɛ polisiw bolo ni waleya min sɔrɔla jamana kɔnɔ normalement polisiw man kan ka ja gɛlɛya a kan ka faga ou bien k'a jeni bɛɛ ɲɛna o la a bɛ ban ka bɔ jamana kɔnɔ sinon n'u y'o nin minɛ sisan kɛ nin garibuw bolo yen fɛn ma k'a la fɛn ma sɔrɔ a ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ tɛ min faamu quoi. ni tun bɛ tali kɛ Yakuba Togola ale ka seerew la maa caman tun bɛ k'a jira k'a fɔ ko muso in furu sara k'a tun bɛ ka n'a denw de minɛ ka taa n'u ye karamɔgɔ Abilaye tun b'a kɛnɛ kan ale ye ɲininkali kɛ maa dɔw la olu y'a jira k'a fɔ k'o kuma tɛ tiɲɛ ye yaasa ka perewatigɛ d'a ma an k'olu maaw ka seereya lamɛn. den yɛrɛ ba bɛ so kɔnɔ ala ko a bɛ so kɔnɔ a dalen bɛ so kɔnɔ an kɔni an b'a ko dala yan an bɛ yan fɔlɔ. dɔw ko den minnu filɛ nin ye ko u ba furu de sara ko o de kama ko ba kun taara k'a bɛ denw suɲɛ o kuma ye tiɲɛ ye wa. o kuma tɛ tiɲɛ ne fa walayi den nin yɛrɛ tɛ muso kelen den nin tɛ muso kelen yɛrɛ den ne terikɛ dɔgɔnin b'a la u bɛɛ kɔni bɛ bɔ du kelen kɔnɔ mɔgɔ min y'a fɔ tiɲɛ tɛ a tigi ye nkalon tigɛ ɲɛngo don walahi n'a y'a minɛ an b'a faga. ala cɛ an terikɛ dɔgɔnin dɔ ne tɔgɔ ye Lasinɛ Jara ne bɛ kulu sanfɛ an kɔni bɛ foli fɔlɔ min kɔni kɛ o ye telimantigiw ye walahi Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ ni telimantigiw tɛ bi den ninnu ɲɛcogo kun t'u la bilen yɛrɛ de telimantigiw y'u gɛn ni telimani tɛ u tun bɛ ka na 200 km à l'heure carré kɔnɔna na tan nɔ ni telimantigiw tɛ maa tɛ min kun sɔrɔ i y'a ye an kɔni bɛ ladilikan min di denmansaw kɔni ma u ti maa o maa dɔn u k'a fɔ denmisɛnninw ye maa o maa u t'a dɔn u kana n'u ka welelikan na u kana gɛrɛ o la yɛrɛ de ne ni action siɲɛ 3 presque kulu sanfɛ ɲinan san kɔnɔna de la an nisɔndiyalen kɔni don ninnu sɔrɔla mais an nisɔngoyala yɔrɔ min na an ma se ka taximantigi o kɔni nisɔngoya ban kan a bolila ka na polisi yɔrɔ la o yɛrɛ de kama parce que a b'a dɔn a tɛ dan kɛ bilen den ninnu ye maa joli ɲɔgɔn ye den ninnu ye musomanin mɔgɔ 3 de ye kɔli tun b'u bɛɛ da la taxi kɔnɔ fɛnɛ min bɛ ka nkalon tigɛ k'a fɔ ko muso furu sara ka bɔ a denw kunna tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini u tɛmɛna anw yɛrɛ de la den bi kɔli bi den ninnu da la muso yɛrɛ bɛ ka kelen kunkolo minɛ k'o tinti taxi kɔnɔ tuguni pour que o kana action kɛtaw ye a kana panike de. ne tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la maa minnu tun b'a kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto i den na ala ka bɛɛ lajɛlen denw don ninnu kalo dibi la n'an bɔra ye accord d'Alger ale fɛsɛfɛsɛli baaraw kɔni bɛ sen na CNT ma olu tun bɛ CICB la ka falen kɛ min kan ka fara a kan ni fɛɛrɛ min kan ka sɔrɔ a ko la Isa Kawjim ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ accord kan an k'ale lamɛn. tiɲɛ don an bɛ CICB la CNT ɲɛmɔgɔ n'o ye Malidiaw ye a ka yamaruya kɔnɔ ka se ka kunnafoni di CNT mɔgɔ bɛɛ ma bataki min n'a bɛ fɔ accord d'Alger ne a kɛra sababu ye k'a fɔ ko kɛra ni bɛn ni basigi ye jamana kɔnɔ o kuma in a b'a dɔn mankan caman b'a nɔfɛ parce que kuma caman b'a kɔnɔ jamanadenw ma min faamu mais kuma yɛrɛ tiɲɛ ye min ye accord ye fɛn min ye bamanankan na ko bɛn ni basigi maliyɛn bɛɛ bɛ bɛn fɛ bɛɛ bɛ basigi fɛ bɛɛ bɛ lafiya fɛ nka an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye papier in kɔnɔ fɛn caman b'a la min dibi b'a la parce que ko in an bɛ min kalama la 1962-63 an ye min mɛn gafew la ani kumakanw na o ye la première rébellion Touareg mais min kɛra an yɛrɛ ɲɛna o ye Musa Traoré ta ye en 2010 la rébellion Touareg o wagati ninnu na Algérie dɔrɔn de tun bɛ facilitateur kɛ ATT wagati la o rébellion kelen nana wuli ka ATT ka fanga bin mais ne ma min faamu ça j'ai dit ça c'est ma position personnelle force mun b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ bɛ yan Nations Unies ka force caman bɛ yan Barkhanow bɛ yan MINUSMA bɛ yan mɔgɔ sugu bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔ mais san o san u ka mandat bɛ renouvelé ko pour la stabilisation du pays mais san o san u bɛ thème kura ta ka thématique kura ta il s'adapte fɛn bɛɛ dabila to a daminɛna Kidal ani Menaka mais bi nord yɛrɛ o kuma tɛ fɔ centre la bi forow la sɛnɛ tɛ se ka kɛ baganw tɛ se ka gɛn jamana yɛrɛ bɛ ɲini ka kari ka bɔ ɲɔgɔn na bon vraiment n'an nana sigi ka kɛ karavati don ye ani dulokiba don ye CICB la ko accord de paix pour la réconciliation jamanadenw tɛ ka dumuni sɔrɔ jamanadenw bɛ ka faga bon vraiment MINUSMA bɛ ka a namu yan an yɛrɛ bɛ ka namu nɔfɛ vraiment a tɛ ɲɛ o de y'a to an nana lamɛnni la mais anw mana ka far'u k'a ko la dɛ an nana lamɛn parce que n bɛ min f'i ye walahi anw t'an bolo don fɛn na min ma ɲi jamana ma ni bɛn ni lafiya ko don maliyɛn
Malien bébé Ben il l'a fait. Mais papier mi kolo ko tsega nyefo a dibidibi ka cha a ko kanga cha a ko jelente. Ko jelente parce que femi Assemblée nationale ta voté référendum te kala kuma be ministre be mo wole dibidibi la doro ko séminaire perdem minela ci ko tala ci kelen tala parce que ko nyemi bi so ko tsega sa baga me soro yo mena ala baga tsega boy jamana baga famba bo jamana chamanchela c'est tsega ke jamana ele clara fly amulu presque mais ministre be no mo to hay wake do mais ministre ere be una ku ere disra ka famu bo am jamana ko do jamana be gele ala bena nege do kana café siya ni perdem ko kana kuma korka mais tieteo ci kelen tala abekalu mais ni segiri la kelela accord bi se gi bobolo la nous on a été battu militairement police territoriale kuma e musuma sugu duma police nationale police territoriale ça c'est quel type de police la police est nationale doit être sur l'ensemble du territoire c'est-à-dire que fin de papier ko ni ya fo bomananga ou be flakana ou be provocana ou be belakana ante dala sinon personne ne compte ben basigana accord yoro munumbala no kanya ango wala mais yoro munumba mana na ma anga chefo nyoisa accord yoro do be amay mais te chechi mi so wuti afi solo accord ko fo ma so avec Kidal la fiale no katimo moptika e bo fa mutuli anga jamana be ka dese dongo anga jamana be ka ker dongo même à Ségou tout près il y a des endroits l'état n'existe pas e ba se ka exister Ségou e be accord appliquer tout anga jamana ko bi bagal se ga ge c'est se ga ke mais bi ou be na perdem de damaya ko tile bana fa waduru be dawma tile fla wata e be na usago fuye moi je suis pas dans ça nitume talige Isa Kawjumna ya fo choko mina ame do de ke ala ku be kelenga feme daga di malla ala go sabati na mbora M5 RFP maou ole lajere bado ke quartier melena akene ga professeur Clément Damele Tumbe ala yira ka foko mamunu bonanu nina jamana ko kelela ku bala ku bina enquête ke akola ko wuliga job na ta akola ko tie kise kelenta la ko jamana dew ku ka wuliga joge yasa fere se ka soro ni kola to na ku ba ko nami ko ka dati professeur Clément Damele ami fo anga lame galo ne be jamana mo na ko galo be jamana ko na hereti alu be ka ni min fe na ma wuli ka jo ko M5 mo pour un jugement que jugement fouille que ou tant que nous ka la bane Clément fo ni mbro shiro Clément boy bi ma ko kana kaya ou clair a fole ou indemniser ko war toni duma sumo ali mu M5 mo mu sara la bu deme akana tu fio ou shu ka fere ka war ta ka du sumo ma ko ya ko bane kam tira kana kamansi ka kuma ton fo no ma fore ko enquête ko fouille tala so su fe ni ye marifa ci dɔ de b'a f'i ye ko dɛ taa marifa ta kisɛ k'a la taa i k'a ci ni n bɛ se ka mɔgɔ faga wa awɔ i bɛ se ka mɔgɔ faga n'i ye mɔgɔ faga i bɛ taa fɔ i ka ɲɛmɔgɔ ye ne ye mɔgɔ faga rapport bɛ yen bi in na ni Choguel ni Assimi Goïta bɛ fɛ ka ko ɲɛnabɔ miniti mugan o y'a sɔrɔ minnu ye mɔgɔ faga o minɛna k'u ka so enquête foyi tɛ a bɛɛ galon u bɛ ka fɛn fɛn fɔ la justice doit être établie il faut faire la justice ka Choguel nana k'u bɛna ɲɛnabɔ Assimi l'imperturbable et Choguel Maïga numéro 1 et Tchemie nous y avons fait donner nous beaucoup de n'a pas dit maillot et bon en kana sigi blé ka chou jafa nous sara maintenant si vous faites billahi Choguel ka nous ya do flamand on nous la beaucoup nous fera bébé à do que la ministre do maka do be CNT kono on rebe nga mun na bangon ne ay fa nga frajonga ni min te chi ana frajonga ana melon wele ana no so boulevard la nanti do show mun le mo fa nous ko fa la bako na yiri ja mali ko na ti dabla de na yiri ja musa trawle takle ke mu musa mena ka juger ka ya shi ka so e o me kuma mu bi mali o tere wa kuma mu sara fulati ala be akara bila ko jana ere na mpara tu mina ti do show fo mu ne mo fa lo dura ka so jute kene nenga galo mi me mali ko na fa ni ngalo ide buyi ko mi e chie o mu ne mo fa u ka katra tu ko no yana na ko promotion ngara do yi ko mali ko na ite ke fama pa shote jara so fo ko ça va ni ma mo fa ka duma ibe sholi ke ka duma tele be galo ke ka tu to kana son fio anga tota donc munu bana ko enquête ko te ni Choguel be fait mais ta fa nan ko ke Choguel be fait M5 migration we ka ke premier ministre ni Choguel be fait ka ski kum parake ya ni semaine prochaine ke Choguel be mo fa le bu soro na bu soro nu ma so nu ya bare aka fo ne be singa tanga so M5 na ne dimi ni Assimi Goïta ba to e kure ta ke kumina ya kure ta ke ko be ka mo fa Assimi Goïta abe mo mu ye fali ka ku ko kuti na ma so ko ke aka boy mo re ka ski o ko le ka ko chebe ko ne mayo ala be mayo ala ka chede me ne tuma talige professeur Clément Damele la ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye ministre de l'environnement et de l'assainissement ale kɔni wulila ni ka taa ɲɛna marabolo kɔnɔna na ni ka taa dɛmɛɲɔgɔn dɔ ta ka ɲɛsin olu ma yaasa jɛya bɛ se k'u ka dugu sɔrɔ cogoya mun na a ɲɛmaa ye
Modibo Kone kuma mun fɔ yen nɔ an ka lamɛn. Ɲana cɛ n'a muso a denmisɛn n'a makɔrɔba fɛn fɛn bi yan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. An bɛ baara min na bi n'a tila nin baaraba de ye. Baara ɲɛna de o de y'a to an sera yan nɔ bi. Gouvernement tɔgɔ la, président Assimi Goïta tɔgɔ la, ani Choguel Kokala Maïga tɔgɔ la, n bɛ fɛ ka foli dɔ bɛɛ lajɛlen ma. Baara min kɛlen filɛ ne hakili la jamana in kɔnɔ, Mali yɛrɛ kɔnɔ, n m'a fɔ nin y'a fɔlɔ ye mais nin ye baara ye baara min a bɛ na ɲɛna n'a lamini ka a sankɔrɔta mɔgɔ minnu bɛ fɛn di ka se ka fɛn wɛrɛ k'aw ye min ka fisa nin bɛɛ ye. Donc a b'aw jija. Parce que ni baara ɲɛn'i bolo i b'i jija de i t'i fɛ a ka segin kɔfɛ bilen. Mais baara in ti ɲɛ ne fɛ aw ka yafa ma n'an baw ma sɔn aw sɔnna de o de y'a to an sigira bi. Ka se ka na prix ninnu di a ka dugu kelen-kelenna ma aw muso de kɔrɔ parce que n'i ko jɛya muso de don dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Modibo Kone na a y'a fɔ cogo min na Ala k'o sabati. A kɛnɛ kan musolakaw ma to kɔ fo ka taa se dugutigilakaw ma. A kɛnɛ kan dugutigi ani musow ka ɲɛma olu ye seereya min di an k'o lamɛn. Kɔlɔn min sɛnɛna a ka dɔgɔ n'an ye jɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara wala an b'o fɛ. Bon barasi fana tɛ yan Sango Sansiliw ka wale jamana kan. Sa bɛɛ tɛ kɛ kelen ye. An ye barasi sɔrɔ ka diya an ye. Ayiwa dɔgɔtɔrɔsow fana n'an y'o sɔrɔ ka diya an ye dɔgɔtɔrɔso tɛ yan. An y'a ɲamatɔw ladamu ka baganmara yɔrɔw fɛnɛ ladamu a n'an ka gabugu kɔnɔna ani dumuni ladamu cogo ɲuman an y'olu timɛ an ka kɔlɔndaw an y'u ladamu jurufiyɛ tɛ bila dugu ma tuguni. Ni tun ye ɲɛna maramɔgɔw ka seereya kan ye an bɛ dugawu de kɛ ni waleya min n'a bɛ ka taga ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɛ k'an ka duguw sɛgɛrɛ Ala k'o sabati. Ni hakili tora dugumɔgɔw la a caman bɛ yen nɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen nɔ dɔ bɛ bɔ a bɛɛ lajɛlen na. N'an bɔra yen URD sifinnakaw olu kɔni tun ye wulikajɔ ta ka muruti ko Bubu Sise k'a donna URD kɔnɔna na a kuma kɔni tun cayalen bɛ dɛ u tun ye kunnafoni dɔ di dɔgɔfuranga in kɔnɔna na o kɔfɛ u bɔra k'a yira fɔ k'olu de filila URD sifinnakaw ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Sibiri Zumana Traoré communément appelé Maxi. Bon bi an bɔra bi ka yafa ɲini kɛ malien URD cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin ni makɔrɔba bɛɛ lajɛlen fɛ. Sabula ka da kan fili y'an sɔrɔ u ka mago to denmisɛnnin ye. An fa Sumala Sise a bɛ tiɲɛ so an bɛ tasibila kɛ ka taa yɔrɔ Ala ka hinɛ ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na. Ka foli si an yɛrɛ faama n'o ye Bubu Sise URD kɔnɔna la. Donc an ka mɔgɔw de tun bɔra k'a yira k'a fɔ ko fili de tun ye an sɔrɔ. Bon bibi na fili y'an sɔrɔ o tɛ kojugu mais i t'i kɔfilɛ o man ɲi surtout an ye denmisɛnninw de. An b'a ɲini URD cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin n'a mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen fɛ minnu tulo b'an na jamana kɔfɛ o jamana kan. An ka foli b'u bɛɛ lajɛlen u ka mago to denmisɛnnin ye an bolo b'an kɔ u ka sabali u k'an to yen an mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ se ka la paix di ka ɲuman kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma mun bɛ se ka jamana ta ka bɔ dibi ni kamanagan ni ɲani ni kɔngɔ ni dibijugu la an mago o mɔgɔ de la fili de tun y'an sɔrɔ u ka yakɛ to an kan an to denmisɛnnin ye o de tun y'an bɔkun ye ka na o ɲɛfɔ jamanakɔnɔdenw ye u ko o mɛn. Maintenant URD parti bare URD parti min ye URD an tɛ mɔgɔ buruja fɛ an tɛ mɔgɔ lagosi fɛ an tɛ mɔgɔ neni fɛ an de tun bɔra k'a fɔ ko an de tun bɔra ka manifeste dɔw kɛ a y'a sɔrɔ an tun tɛ information caman bɛ an tun t'o kalama mais bibi na an bɔr'o bɛɛ kalama sisan o de kama an ka yira URD mɔgɔbaw la ka yira bɛɛ la ka yafa deli ka denmisɛnninw bɛɛ ɲini bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kelen an bɛɛ ka tugu parti kelen kɔ parti mɔgɔ mana mɔgɔ bɔ k'an ka tugu o kɔ an bɛ tugu o kɔ o de y'an ka bi kuma ye an cɛ ni baraji an b'a fɔ. Ni tun ye URD sifinnakaw kan ye u y'a yira k'a fɔ k'u seginn'u kɔ an bɛ min fara nin kan an ka jamana a ka basigi bɛ sɔrɔ maa o maa bolo Ala k'an ka jamana don garisɛgɛ la Mali hinɛ tɛ maa o maa la Ala kana Mali don garisɛgɛ la n'an bɔra yen Bamakɔ kura bolibanakaw fɛ yen nɔ yen mairie mɔgɔw kɔni bɛ ka baara dɔw kɛ a ko kɔni a bɛlen tɛ sigidalamaw ma dugutigi n'a ka conseil u ye bɔla ni ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ k'u bɛ ka na cɔsiw sigi kɛnɛyaso da la ko a kɔni bɛna gɛlɛya don taa ni ka seginw la kɛnɛyaso kɔnɔna na yaasa ka priorité d'a ma Mamadu Keyita ka fara maire kɔrɔ dɔ kan olu b'u ka seereya di an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Keyita n ye élu ye commune 3 kɔnɔna la n sigilen bɛ Bamakɔ kura Bolibana a bɛ wagati caman bɔ gɛlɛya b'an kan Bamakɔ kura ani Bamakɔ kura Bolibana n'o y'an ka centre de santé an ye kunnafoni di kɛ ka se an ka mairie soba yɛrɛ kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ mairie nakun ye ka na population ka ɲɛtaga sabati ka na population lafiya mais an ɲɛ b'a la wale min talen filɛ nin ye a wale bɛ dankari population na parce que n'i ye kɛnɛyaso lajɛ denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ so n'o ye foyer
k'a fɔ ko o bɛ yɔrɔ la ko yɔrɔ min an bɛna sigi kɛ yen nɔ fɛnɛ ka mɔgɔw bali ka se kɛnɛyaso la lafiya kɔnɔna la ka mɔgɔw bali ka se kɛnɛyaso kɔnɔna la wagati min u kan ka se kɛnɛyaso kɔnɔna la ne bolo n'o gɛlɛya fɔra maire belebeleba ye o y'ale fɛnɛ kungo de ale kan ka wuli hakili jagabɔ ka kɛ fɛɛrɛ ka ta o la an nana se bi kɛnɛ in kan ka kunnafoni di k'a yira k'a fɔ halisa an ka maire belebeleba a ka kow lajɛ n'i ye ko kɛ n'a kɛcogo bɛ ka dankari population na i bɛ fɛɛrɛ kɛ ni population a b'aw bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ dilan cogo min na aw bɛ taga o sira fɛ donc bi kɔni kunnafoni di bɛ k'a fɔ population bɛɛ lajɛlen ka kɛ témoin ye k'a yira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ bi Bamakɔ kura bolimanakaw kan ni o ye an ka kɛnɛyaso lasɔrɔli nɔgɔya kɔnɔna la ani karama kɔnɔna la o gɛlɛya min b'an kan nin ye k'o de lase an ye bolibana ni Bamakɔ kura denw de ye ayiwa an tɛna sɛgɛn cogo si la fɛn min b'an ka quartier lafiya fɛn min b'an ka quartier denw lafiya ka baara kɛ o sira kan anw ye élu ya faamu ten de élu nakun ye i ka population ka baaraw de kɛ mais i nakun tɛ i ka fɛn kɛ fɛn min bɛ dankari i ka population donc cɛsiri kɔni an y'a daminɛ a bɛ wagati caman bɔ an tɛna sɛgɛn cɛsiri in na anw ka population bɛ se ka lafiya cogo min na. ni contrat nin dira commune 3 maire fɛ Madame Diré a un commerçant particulier qui se nomme Tomota. A un contrat d'ama 11 ans renouvelable pour installer des kiosques. Au moment où on a contrat de 600 watts, kiosque biolonga en Europe a été installé. Mais il y a un kiosque qui est baissé. Waso amikani ye gouverneur amgandi nana ka yanro de guerpi pour que sinamoro se ka trama tuga mina parce que commerçant la conteneur na obetene ora de guerpi waso ne re mere mirila ne manda sabade ge mirila 17 ans a décidé amgani ora de guerpi mo sigana mo sigi no donc maram die mere awo sariya soso ali na ko trutar clean di doma donc sinamoro wa trama ora ne ou bien sinamoro kana trama de ala kan kisi donga ni muso dibni me mobili kono na ganga na yere soro o de ni sur le mobile. Qui est responsable? C'est l'Amérique qui est responsable. La semaine prochaine, on va écarter le tribunal commercial là pour que 200 annulés purement et simplement. Nous 200 annulés, la population va prendre ses responsabilités. Ni tu es madoga shire Bamakɔ kura bolibanakaw fɛ yen nɔ wulika jɔ ka kɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ ni cɔsi ninnu n'u bɛ degun se maa o maa u ka wuli ka bɔ yen nɔ yaasa mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogoya min na n'an bɔra yen seliba kɔni bɛ ka se seliba yɛrɛ ye mun ye seliba saga faga kun ye jumɛn ye Alassane Ba ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Seliba ye donba de silamɛw bolo a bɛ bɛn hiji kalo tile 10 de ma a bɛ bɛn san silamɛya ka san jate kalo laban kalo 12 de ma don belebeleba don yafa don don karama don mais don in kɔnɔ an bɛ fɛn min kosɛbɛ a dɔnnen don an bɛ joli de dɔn joli in bɔra ko min na sabu mɔgɔ 2 bɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ bɛ cɛba 2 tɔgɔ fɔ kuma dɔ la cɛba in kelen yɛrɛ n'o ye Abraham ye se 80 ɲɔgɔn ala b'a tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ale ala ye a kɔrɔbɔ yɔrɔ yɔrɔ a sɔnna kɔrɔbɔli ba damadɔ kɛra Abraham na a y'a ye sogo la k'a den a k'a minɛ k'a da k'a kantigɛ ala ye o ye fɛn de ye ala kun b'a kɔrɔbɔra mais ala tɛ fɛ adamaden joli ka bɔ a y'a kɔrɔbɔ a y'a sɔrɔ den ani fa u bɛɛ bɛ jate kelen na den fa ye den minɛ k'a b'a da ka bɛn ni tile min ka bɛn ni heure min ka bɛn ni don min ye calendrier kɔnɔ o de bɛ bɔ seliba tile 10 n'an sɔgɔmada ma wala hakile ma k'a b'a kantigɛ ala ye saga jigin ka na d'a ma o silamɛw ka croyance an'u ka danaya ye nin an b'a don o don diɲɛ kɔnɔ silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fɔ an bɛ nin ɲɔgɔn ladege ka saga ta k'a faga sabula cɛkɔrɔba ye courage min sɔrɔ ala ye fɛn fɛn demande a fɛ a y'a bɛɛ kɛ ala ko mɔgɔ joli ne t'o fɛ aw kana ɲɔgɔn joli bɔ ne yɛrɛ ala t'o fɛ sacrifice mais n bɛ min fɛ o ye a ye bagan joli bɔ a ka balan in sogo dun a k'a di fantanw ma o bɛ an hakili jigin Abraham ka ko la bagan suguya 4 ɲɔgɔn don ɲaŋomɛ bɛ se ka faga misi bɛ se ka faga saga bɛ se ka faga ba bɛ se ka faga ninnu kɔfɛ bagan wɛrɛw tɛ don a kɔnɔ dɔnnibagaw la fanba ko saga de ka fisa ka tɛmɛ ninnu tɔw ka lahiya ko la ka d'a ka saga de jiginna Nabilahi Abraham ka histoire la saga min n'a bɛ faga dɔnnibagaw ko f'a ka san 1 sɔrɔ ou bien a ka surunya san 1 na k'a ta kalo 10 fo san 1 na kumaw la fanba bolila o kan n'a jiginna o jukɔrɔ a bɛ farati la o bagan sarati damadɔ b'a la a man ka kɛ ɲɛ kelen ye
amanga ke sengele bagan manga ke bagan pasali ko ibe molo ya ka mi nyogo ndi mo bagan sani sete mo mi ya jakka teruba kla yoro sabai do fa to yele ka du ko yi ka de meya imse ga dodi ko ni kadula no ye sonni ko dobe wu fantaw ni yoro yi ta to du mo be saraka do wele ko na yi jaibe doni ta la ka be saraka nituma talge Alassane Bala ya fo cogo mina ala ka seliba ala ka musakaw nogoya tan ka sigi fɛn be seliba la ala ka bɛɛ kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na ka seli ɲuman tɛmɛ k'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan nɔ n'an bɔra ye bɛndiya barakɛlaw furugufurugu dɔ tun bɛ olu n'u ka ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ nka u y'a yira k'a fɔ ko bɛn kɛra kelen ma yaasa k'a perewoyatigɛ d'a ma u ka syndicat Alassane Sandugu ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn bɛnkan ninnu kɔnɔna na a ka gɛlɛn k'a fɔ ko barada ka sigi wari dɔ bɛ yen banque kan k'o bila baarakɛlaw ka disposition na n'a bɛ fɔ ma ko fond social o fond social ni baarakɛlaw ta don baarakɛlaw ka ɲɛmɔgɔ o ye mɔgɔ minnu lasigi k'a fɔ k'u ka représentant ye wari kan ka bila olu de ka disposition na mais an y'a ye k'a fɔ Mali la yan ɲɛmɔgɔ b'a ta k'a k'u sago ye donc an y'a fɔ o de ka dabila tɔnkura ka sigi donc tɔnkura in sigira a bɛ sigi bolo fila kan bolo fɔlɔ conseil d'administration dɔ bɛ yen entreprise ɲɛmɔgɔ bɛ sigi o kan pour que ni wari min bilara baarakɛlaw ka disposition na u k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ min a kana taa tiɲɛni sira kan bon donc ni conseil d'administration sigira olu bɛ budget de bɔ budget min kan ka kɛ san kɔnɔna na donc o tɛmɛnen kɔ ni budget banna sisan comité de gestion dɔ bɛ sigi mais o comité de gestion o ye baarakɛlaw yɛrɛ ka représentant minnu sigilen don k'a fɔ déjà n'o ye syndicat mɔgɔw ani délégués ye donc olu de b'o bureau sigi donc pour gérer des fonds pendant l'année donc o mankan de tun bɛ mais bɛɛ sɔrɔla la an bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna ni entreprise sigira papier de b'olu sigi ni papier y'u sigi papier wɛrɛw de bɛ yen min b'a yira k'a fɔ ka baara taabolo ye nin an b'a ɲini o fɛ dɔrɔn u ka baara kɛ n'olu ye papier minnu olu sigi jamanadenw bɛ sɔn a ma entreprise kɔnɔ baarakɛlaw bɛɛ bɛ jɛn n'a ye mais papier min bɛ di olu ma ko ka gestion kɛ o bɛ b'o kɔnɔna k'a fɔ ko bɔ a k'o sago ye an n'o de fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna banque yɛrɛ kɔnɔ bɛndiya kɔnɔna na bɛndiya tɛ mɔgɔ ka jɔnkani dɛ bɛndiya foroba entreprise de ye donc DG u k'a dɔn banque bɛɛ lajɛlen DG u k'a dɔn k'a fɔ banque t'u ta ye u ta tɛ dɛ u sigira a kunna ko k'a gérer de u b'u sigira papier de dir'u ma baara ka kɛ n'o papier ye ni baara kɛra n'o papier ye jamana bɛ lafiya an ka hɛrɛ b'o la olu yɛrɛ ka hɛrɛ b'o la entreprise fana ka ɲɛtaga b'o de kɔnɔ ni tun ye bɛndiya baarakɛlaw ka syndicat ɲɛmaa ye Alassane Sandugu ala ka bɛnkɛ kelen kan n'an bɔra ye jolidi baaraw kɔni o kan ka kɛ kuma ni kuma yaasa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ joliko gɛlɛya mana maa minnu sɔrɔ olu bɛ se ka joli sɔrɔ ka k'u la nɔgɔya la cogoya mun na nka a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ siran jolidi nin ɲɛ sifinnaka dɔ olu wulila ka taa jolidi kɛ banque de sang ɲɛmaa Dr Amadou B Jara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn an bɛ yan bi parce que denmisɛnnin kulu dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ fɛ ka jelidi dɔ boloda donc o sababuya de la kunnafonilaw welela ka na pour que ka kumakan d'u ma walasa u bɛ se ka mɔgɔw la faamuya cogo min na jelidi koɲa kana na komi aw bɛɛ b'a kalama jeliko a ma nɔgɔ an ka jamana kɔnɔna na ni mago jɔra jeli la a sɔrɔli ma nɔgɔ o sababu la parce que mɔgɔ caman tɛna jeli di u yɛrɛ ma ye ten tɔ n'i ye mɔgɔw natɔ ye jeli di la barisa u karamɔgɔ man kɛnɛ sigiɲɔgɔn man kɛnɛ den man kɛnɛ fa man kɛnɛ o dun na girin na foyi ɲuman tɛ se ka k'o la wa an bɛ jeli minnu ta o la a caman de bɛ lafiya donc an ka laɲini ye mun ye k'o kunnafoni di mɔgɔw ma bɛɛ ka jija ka se ka joli di k'i kungo ye ka na régulièrement ka na jeli di k'a ta san 18 fo ka taa se san 60 ma bɛɛ bɛ se ka na i joli di dɔɔni dɔɔni cɛw fara musow kan cɛw bɛ se k'a di siɲɛ 4 kalo 3 musow bɛ se k'a di siɲɛ 3 kalo 4 o kalo 4 donc n'o kɛra sisan nɔ caman bɛ bɔ gɛlɛya min bɛ mɔgɔw la jeliko la dɔgɔtɔrɔsow la o ni saya minnu bɛ kɛ la surtout an balakaw fan fɛ jiginni côté la a koɲa ka gɛlɛn kosɛbɛ donc an tɛna an jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan kɔkala ko la fɛnɛ jeliko ta fanfɛla la nin y'an yɛrɛ ka kunko de ye bɛɛ kan ka se ka nin kɛ ka ko ye walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na cogoya min na n'u bɛ fɛ k'u jeli di an ka jelitayɔrɔ bɛ dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ kɔnɔ Bamako yan nin nɔ ani région kɔnɔnaw la n'u wulila ka se nin nɔ kunnafoni fɛn fɛn b'a la a bɛɛ bɛ d'u ma i bɛ se k'i jeli di cogoya mun bɛ se k'i jeli di mun tɛ se k'i jeli di a kunnafoni bɛɛ bɛ di i ka se ka wuli ka se jelitayɔrɔ la an ka mɔgɔw bɛ wuli fɛnɛ ka taa quartier kɔnɔnaw la yan nin nɔ an ka équipe mobile olu fɛnɛ bɛ taa jelita la association fɛ nin nɔ quartier kɔnɔna na n'i wulila ka se olu fɛn fɛn ma kunnafoni fɛn fɛn b'a la a bɛɛ bɛ d'i ma o yɔrɔ la yan nin nɔ n'i bɛ se k'a di n'i tɛ se k'a di a tɛ di kunfɛ fɛnɛ i bɛ lajɛ de n'i bɛ se k'a di walima n'i tɛ se k'a di. ni tun bɛ tali kɛ Dr Amadou B Jara la a y'a fɔ cogo min na an ka taa joliw di yaasa joliko gɛlɛya maa minnu sɔrɔ olu bɛ se ka joli sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na n'an bɔra ye
jɛkulu dɔ sigilen do sen kan an ka jamana kɔnɔna na regroupement des jeunes pour le développement du Mali olu ye forum belebele dɔ kɔni labɛn CCB kɔnɔna na a ɲɛma Amara Sila ale ye min ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Amara Sila, ne ye regroupement des jeunes pour le développement du Mali RJDM n'o président ye. Forum min bɛ tali kɛ mun kan denmisɛnninw walima sifinnakaw ka baarako a bɛ ka kuma o de kan. I b'a ye k'a fɔ an y'a tɔgɔ kɛ un emploi pour tous. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛna ni tɔnɔbɔ kɛ i ka se ka baara sɔrɔ yanni san 1 san 2 cɛ. Donc a dayɛlɛlen don bɛɛ o de kama an ma se ka mɔgɔ bɔ mɔgɔ la cɛ fara muso ka sifinnakaw. K'a fɔ ko i taara école la walima i ma taa école la se ka kɛ o ma fɔ. Ça veut dire k'i bɛ se ka kɛ à tout moment hali ni ma taa école la. Alors an b'a kɔlɔsi k'a fɔ caman b'a fɔ o tilala kalan na fo ka taa sigi ka teni tɛ sɔn ka foyi sigi ko baara tɛ yen. Bon jamana dun filɛ jamana tɛ se ka a yɛrɛ kɔrɔ kuma tɛ ka na se jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. An fana y'a jateminɛ k'a miiri k'a fɔ an fana kelen tɛ se. An ye jɛkulu wɛrɛw fara an kan an kun bɛ tali kɛ français du monde la ka taga se diaspora mɔgɔw ma CAC EBO ani Afrique fraternité a ɲɔgɔn wɛrɛ min bɛ jamana kɔ kan. Ni dun y'a ta k'a lajɛ anw yɛrɛ ka nin jɛkulu in a créé baga minnu y'a fondé caman bɛ jamana kɔ kan de ka fara anw kan anw bɛ Bamakɔ yan nɔ. Alors o de la an ko bon ni a bɛ tan tɔ an tɛna se ka to tan n'an ma sifinnakaw dɛmɛ an yɛrɛ ye sifinnakaw de ye. O de la an ye nin hakilina sɔrɔ k'a kɛ forum ye tile 3 an bɛna tile 3 baara kalan kɔni kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma wa fufalaki don dɔrɔmɛ 1 tɛ bɔ a la. Alors o sen fɛ an y'a ɲini fana ka État dɛmɛ a ka baara la. État ye jumɛn ye n'o ye faso yɛrɛ ye. Faso Maliba i b'a ye k'a fɔ an kan ka wuli fana ka se ka an seko kɛ fɛn fɛn bɛ tali kɛ ka se ka u dɛmɛ. O bɛ ka baara di mɔgɔw ma cogo min na an fana ka se ka maaw kalan baara la. N'i ye kalan kɛ n'i tilala cogo o cogo n'i ma formation kɛ k'a ladegi kɛ k'a fɔ k'i ka taa maaw ɲɛna ka taa baara kɛ sɔrɔli ma nɔgɔ. Voilà un peu hakilina nana o la. O ka bɔ yen nɔ an ka RJDM fana ka hakilina ye mun ye. A bɛ fɔ nanzarakan na éveil de la conscience de la jeunesse. Fo jeunesse k'a fɔ ko tiɲɛ ka fɔ an ka sigi labila an ka fɛn dɔ kɛ anw yɛrɛ ka sɔrɔ État m'a fɔ anw ye. Ni tun bɛ tali kɛ RJDM ɲɛmaaba la Amara Sila a y'a fɔ cogo min na Ala ka nin hakilina sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka nin ɲɔgɔnna caya yaasa barantanya a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na. N'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na fɛn min ye Organisation internationale pour les migrations dalateriya la OIM n'ale yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye sifinnaka minnu n'u bɛ taa tunga fɛ ka se k'olu ka koɲɛw ɲɛnabɔ. Olu bɔra ka laseli kɛ dɔ fana kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka bɔ san 2019 ka na se san 2021 ma ko gɛlɛya caman kɔni ni sifinnakaw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu kɔni bɛ bɔ farafinna k'a fɔ u bɛ taa Europe jamanaw ka kɔgɔji sira fɛ. U y'a yira k'a fɔ k'a bɛ maa 1,446 ɲɔgɔnna bɔ minnu kɔni bɔnnen u ni na kɔgɔji sira kan o de kama ni jɛkulu olu ko b'u wele kɔni da ka ɲɛsin farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ma walasa farafinna jamana marabagaw walasa u ka fɛɛrɛw ni dabali tigɛ joona joona fɛn min ye ni kasaraba min n'a bɛ k'an ka sifinnakaw sɔrɔ dɔ ka se ka bɔ a la walima a ka ban pewu n'an bɔra yen an bɛ taa Afrique du Sud. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko dagaba wuli kɔni bɛ Afrique fɛ nin waati in na ka kɛ ni Afrique jamanakuntigi kɔrɔ Jacob Zuma ale kɔni ka kasoladon ye ko fɛn min y'a kanubagaw ye ani a bɔdugu ko dɔ fana tɛmɛna i n'a fɔ juma don ko wulikajɔba kɔni tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ Wazulu Natal fo ka taa se Johannesburg ma olu maaw kɔni wulikajɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o wulikajɔ in senfɛ sa maa 72 ɲɔgɔn na olu kɔni kasarala u ni la. N'an bɔra yen an bɛna Tunisikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ silikana tɔnba min n'ale jantoma an ka kɛnɛyako la n'o ye Organisation mondiale de la santé ye olu ka lasigiden min bɛ Tunisikaw fɛ ale bɔra ka weleweleda kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min coronavirus bana kɔni ko a bɛ ka yakubaya Tunisikaw fɛ kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ Tunisi yɛrɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ko maa 12,000,000 ko nka ko don o don dɔ bɛ ka fara coronavirus bana ale bɛ ka maa minnu minɛ ko dɔ bɛ ka fara a kan wa ko a bɛ ka maa minnu fana bɔnna u ni na ko o de bɛ ka caya a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye tile o tile maa 100 ɲɔgɔnna kɔni coronavirus bana k'a b'o fa Tunisikaw fɛ ko ni wulikajɔ ma kɛ joona dɔrɔn ko don natɔla ka gɛlɛya kɔni k'a bɛ caya kosɛbɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa Émirats Arabes Unis olu ye laselikɛ dɔ fana tɛmɛna k'a jira k'a fɔ fɛn min ye lasigiden so kura kɔni ko u y'a dayɛlɛ Israɛlikaw fɛ yen kunnafoni kɔ fɔ la u y'a jira k'a fɔ ko nin y'a arabu jamana sabanan de ye minnu ka lasigiden so dayɛlɛ Israɛlikaw fɛ yen ko b'a jira k'a fɔ ko taamasiyɛn minnu bɛ ka na nin waati in na ko ye taamasiyɛn ɲuman ye min b'a jira k'a fɔ ko bɛnɲɔgɔnya bɛ ka tɛmɛ fɛn min ye arabu jamana ale ni Israɛl jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'an bɔra an bɛ taa Pakistankaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ mobili min n'an b'a wele ko bus n'ale bɛ maaw ta ka taa baarayɔrɔ la ko a dɔ kɔni ko binganni wale dɔ binna olu kan n'o ye mugujugu dɔ k'a fili ni mobili in kan. A yira la k'a fɔ ko ni mobili kɔni k'a tun bɛ ka taa ni maa minnu ye ko fɛn min ye baarakɛlaw ye ni o ye Sini jamanadenw ye n'an b'u wele ko ingénieur ko u bɛ barrage jɔ la nin waati in na ko a senfɛ sa maa 13 ɲɔgɔnna kɔni ko olu kɔni bɔnnen n'olu la ko o maa 13 la k'i b'a ye maa 9 ko olu bɛɛ ye sinikadenw de ye. N'an bɔra an bɛ seginna Faransikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Faransi jamana ɲɛmaaw olu ye weleweleda kɛ ko Faransika den fɛn fɛn bɛ Kabul la n'o ye Afghanistan jamana ye
ko u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ walasa k'u kunda faransikɛw fɛ yen ko olu ɲɛ bɛ jate mun na nin waati na ko fɛn min ye lakanabaliya ani gɛlɛya caman kɔnɔ ko o kunda ma Afghanistan jamanaw kan k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ juillet kalo tile 17 ko bɛɛ ka se ka fɛɛrɛ ka wulikajɔ ka joona ka se ka Faransi jamana ka a sɛgɛrɛ an karamɔgɔ Sidiki an ye min sɔrɔ ko an kunnafoni la o la kumaba dɔ tun ye nin ye Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn basigi ani lafiya ye Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o sabati